Alhamdulillah, assalamu alaikum. Banya makawaraba ay kanasro. Sanya chigala bamana gamale be nyosi de nyami ni wati kono ka sanya ware kono dani wati. Ngaba ka kala saba kono ka se kala nani ma abe munno fe ndo abe fushini do de no fe no ko shiyora la ni femme ka se ka sigiso. Muso fana be furu be munyi fendo be kama dondo na kula ka se ka shidi tala banya manyo senga no de guminga ala de sona ka kisabi ama ango kisabe ma Sheikh Ahmadu mundu bula farada sabo ma banu go Ahmadu dudo be ala mo so den logo na ka me hali tubutiki ka de do matta jamana era kutubu ala sona ka jamana kutubu la ko doni di morkani ni ko bango bi wallahi bango ko yoru ya do ni ala chala ka fa ko bango to ka fara ni fara jela mina ko se ko Ahmadu siben na le bani ma de banjani ka de dokura de bismillah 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 ki bismillah yira ka zabiya ngona ini ka ala doni ka ala israeli ma talon de ba fo ko ne be ala don be ala do talon be le mania ka de la gese wallahi ni mania to la parce que ni mania kuma ni mania ira kan de ala sona mo ke mi ni ala ni mania kuma do ada na ni mania du su ala na ka to ka ala kira jirana kuma kana ka jirana a ke wala ka jirana to satira ni gira lala kalo kele ni ala ma so yido ka nyefiyo ala kana gida tasuma kama wallahi ala me dan kuna dia kama mo kan ni gira lala ni ala bi sigi kishi akoso mati kishi teo hali na ala kwanga do aljina na maso anga dote no da sebe ala yi ma ci kana suma kana seli ma kana ta hijila ma kana sitine foi ke ala ba ka aljina da ile ki do ala te bare ala ya ka te ma ma sallallahu wallahi wallahi na ala ko kandi do aljina na fa ka ta asira do de ba Murkan ni migira lala ni sira do de kida sira mi ko tuni ni veni de kai aba fo muna ko tukuma dabla tukuma mai ma kai ndoko qur'ana na mu mo hidu bi wora di wora ajigira mu hidu bi wora di ko sa menga nyuma abi ko menga tukuma ala sona morga min do kai ni gira lala fana i jogo ni ala sona morga min foni siriya ne ni gira lala fana i foni siriya ala sona morga min ngani yakai ni gira lala ingani yaminya ala sona morga min na sabatila ni gira lala ala bi sabati allah taala sona morga min ni ala ya to da ma ni fana gira lala bi to so bi mu da bi to ba bo ni wa ni ba ni ba ni ba mo ne ka kibara sala ni dalawa asira sama na mi na fo kibara de to do ka ya to mi rabbo ne na fo wallahi bani ma ngana bismillah ka takun wo kana bla bla ku digide ma bama wala ku ndama iya muso sebe ndo hamadi otumana anga shebu ye keneso ala saka sabu ay ngani ya usri amna e kado wasibata mine duwa bi kay atibi bara bi kay ala yisranye abi kay ala ta abi kay ala karata bismillah ba haba ini baraji amba baraji yana ya fede
Alhamdulillah. Ibe. Abea. Denmisɛnw hali bi an bɛ kuma na aw ye dɔɔnin a b'a to maakɔrɔbaw ka libéré a kɛrɛfɛ dɔɔnin n'a ma ɲɛ a bɛ sabala ɲɛ a bɛ gɛrɛ dayɛ b'a la o t'a tiɲɛ dɛ don dɔ la yɔrɔ bɛ kɛ jama ɲɛkun ye a y'a mɛn ko ninnu bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ aw bɛ sabali ka taa kɔfɛ dɔɔnin a y'a mɛn aw ka taa kɔfɛ wala an b'a kɛ ten n'o tɛ a degun dɔ b'a la a ye sabali wala a ka taa kɔfɛ dɔɔnin wala inshallah ayiwa. Ala ka ni sababu sabara min jukɔrɔ a bɛ tapi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم
الملك لا إله إلا هو القيوم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله خير العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لبابه لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما والخاتم لما سبق
وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ومن أولنا ونجد من شر رباني الملك أستغفر من يظلم رباني ونور كلام من سبل ربي دون المؤمنين اللهم صل وسلم على عين اللهم صل وسلم على طلعة العاملين انزل عزمي فرحنا من العين آدم الأسان صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أموالنا ونجد من شر رباني البر أسعد نزول ما يدرم دار الأولي ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه عين مرضنا عنصرة الوسطى اللهم صل وسلم على طلعة الحب الذي العظم فرد من ذلك دمسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ومن أولنا ونجد من سيد رباني البر الأسعد نزول ما يدوم رب الأولين ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه عين مرضنا أسرى بالنفسا اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء انزل عزمي فرحنا من العين آدم الأسان صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أولنا ونجد من شر رباني البر الأسعد نزول ما يدرم دار الأولي ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه عين مرضنا عنصرة الوسطى اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء انزل عزمي فرحنا من وليد الأسى صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أموالنا ونجد من شر رباني البر الأسعد نزول ما يدرم دار الأولين ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه عين مرضنا عنصرة الوسطى اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء انزل عزمي فرحنا من العين آدم الأسان صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أولنا ونجد من شر رباني البر الأسعد نزول ما يدرم رب الأولي ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء انزل عزمي فرحنا من وليد الأسى صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أموالنا ونجد من شر رباني البر الأسعد نزول ما يدرم دار الأولي ونور كلام الذي بلغ به كما غدان بالمغاني اللهم صل وسلم على عين العاجلة خير الأرسال عليه عين مرضنا عنصرة الوسطى اللهم صل وسلم على طلعة الأنبياء انزل عزمي فرحنا من وليد آدم الأسى صلى الله عليه وعلى آله وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية واليهود والداهية والإيماني ونور أولنا ونجد من شر رباني البر الأسعد نزول ما يدرم دار الأولي ونور كلام
ليجي ملاذ بكما مدينة بالمغاني اللهم صل وسلم على عين ماجلة خير المرسل عليهم عين المرضى سجد المرسل اللهم صل وسلم على بلاد الأولى منزل عزم درب من علي ودب الأسان صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل وسلم على عين الربانية واليهود والبعدية ومن أقوال الدولة بلدني سيد الرباني والبرد السيد الرحمن ونور كلامي لذي ملاذ اللهم صل وسلم على عين ما بلاد المرسل عين ما رجع من صديق الاسلام اللهم صل وسلم على بلاد الاولاد صلى الله عليه وعلى اله صلاه بارك مبيايا اللهم صل وسلم على عين رحمه ربانيه واليهود والنبي والايمان ونور الأمان محمد الأمين شهد الرباني المريم أسعد الجمعة مجد الضرب والغالي ونور كلام الذي ملأ بكم رجل بالمغاني اللهم صل وسلم على عين الوابل غير المرسل عين المرمى أسعد الأحسان اللهم صل وسلم على بلاد الأغلال من صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل وسلم على عين الرحمن واليهود والباقيات الأيمان ونور من دولة من شهد الرباني البري أسلب نزل الرحمن يجب الدار الرواني ونور كلام الذي ملأ بكم رجل بالمغاني اللهم صل وسلم على عين الموجود بدار المرجع عليه عين المرجع سبيل الرزاق اللهم صل وسلم على بلاد الأولاد الزرار من قلب من عليه الرزاق صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم اللهم صل على سيدنا محمد المعدل لما أغلق ولبعده لما سبق ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله خير البر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولبعده لما سبق ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله خير البر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولبعده لما سبق ناصر العبد العظيم والهادي إلى صراطه المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله
وليهدينا صراط المستقيم وعلى آله أمر العظيم.
صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر العبد الحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله المبارزين اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله غير العظيم إن الله وملائكته يصلون على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن الله كرام القاتلين صلى الله عليه وسلم والسلوة لله صلى الله عليه وسلم والنبيين صلى الله عليه وسلم والصفيين صلى الله عليه وسلم والصبيين صلى الله عليه وسلم محمد الكريم صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم نبي الأمة صلى الله عليه وسلم إلا المبعوثون صلى الله عليه وسلم للعالمين والسليم أما ينوفي نعم أي كل هو الله أيا أيا كلام بلوي أيا كلام كل شيء أيا شيء بسبب الدور سيسا الحمد لله أمي نجيلا أمي جيبوا دجاجولا يا ربي يا لك أبو دينا كنا شيخ أحمد ني هرمان كل والله شيخ بسبب أيا كان يوم أيا من يوم سري سيسا جلاه أبي كل هو الله شيخ بسبب أن الدورو كفوك دفع ما كان بريسافة الحمد لله لك أبو منا بسم الله ayake akana nyina ka shuko ulu bebala toro mi be ulu ka utanga do nyina no ka shuko saraka bokera sawosa uka dugi je ka saraka kilemo ya bani wallahi emi nyina mabe ade ka dumini kera sambo samme ko du dano
من كلارا يا رحمن الرحيم شبي ولوفلا أنا ولوفلا يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا جاهنتي الله رحمتي يا جاهنتي الله رحمتي أقمع يقولوا لما فما كلارا الحمد لله لك اللابي على كان دمي أما يا رب الإسلام يو نعم نجر الله ونحمنا والله نعم جيه تومانجا جيه بانا كبا الله أكبر أيوة أي سراني ما من الساعة نوتي لا فيا جيه كلو بلي أنتو يتو بانا الله هو بانا kasara ni kasara dɔrɔn de bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ mais mɔgɔw ɲɛ t'a la dɛ ayi adamaden ko kɛra hali ni ye hɛrɛ sɔrɔ bi n ka sa sini maaw jɔra a kɔnɔ wallahi kɛra ten nka waatinin dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ nafolo tolen ye ka tɛmɛ a kan subhanallah ala ni gɛlɛ ala ni kasara bolo subhanallah a fa gɛlɛya bɛɛ ayiwa n'aw bɔra yan diɲɛ bɛna sɛgɛn nka ne bɛ sɛgɛn ka tɛmɛ diɲɛ kan ayiwa n'i kɛra maa ye ko diɲɛ de kungo de bɛna yira e la ayiwa o y'i faralen ala kan dɛ o ye tiɲɛ n'i farala ala kan wa i ni diɲɛ ti ɲɔgɔn ye hɛrɛ la bilen ayi o banna wallahi jɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka dali dama nafolo ko ka bɔ a la ale ka masaya sɔrɔ a ka bɔ a la a ka dali ɲɛnakili ni kɛnɛya ni bonya a bɛ sunɔgɔ ka wuli jɔn min diɲɛ na ko a sɔnna ka diɲɛ n'a ye ka ala barika da n'o dama ye jɔn ayi o bɛ min o ma ka dɔgɔ o ka bon a bɛɛ ye wallahi bɛ hɛrɛ la hali t'a dɔn ko b'a la wallahi hɛrɛ b'i daminɛ adamaden yɛrɛ de la fɔlɔ ka bɔ de Allahu akbar e tiɲɛ i ma ɲɛ ye ni ne ye nin dugu sisan aya ne ti aw ye ka ɲɛ ayi ni n y'a fila bɛɛ tugu ta aya wa ne ɲɛ t'aw la bilen ayi o banna hɛrɛ bi tɛmɛ nin kan wallahi hɛrɛ t'a dɔn b'a lajɛ n'i y'a dayɛlɛ sisan ɲɛ bɛ bɛɛ la wallahi hɛrɛ bi tɛmɛ nin kan wa a tɛ yen
wa nabi min fo aw be khulu taala sisa fakitri tisrashida ala kan neme de ba mi wallahi ko wa ba mi ta ka blay bulo la ka blay bele jeli saga kele no se gwani gele men ko kele wallahi ma do bi so abi pa o kulo ka me be ba me ko ba fo ni re mani fa wallahi nam je ma do bi aya o dat se ka ma fi la ma do ma min da be ka ma neme bi te be ni ga adanu da sa ko na te fo sa o kuma na aya je kungo bi yira ma mina nam ne kunda do ko cibi mulo fo bi Allahu akbar kala nabi ma do temena nam aku ka dugu mo ma ko aku aisra ala yo ko mo ala ayo gay nana ni mo ayo ala ba mo lo ya che do flani ni bana ni do flani ya uza ayo aw mi bu batu ame mo noble ala atay uye nabi ma do bu ko fo ni bo ala ka bu ko ka fa Allahu akbar ko kuma min ni dade anga ta ni fa de ka bo anga du je ya shi kono ye du ko do ma na ma bo anga dugula na ka kuma tire dugu nya ma farla kirsita na du mai na ku sotu ya si kono ama farla kirsita ne ya ma tire dugu de na bana ala ka halaki binu kam ngede ko ni mamu mo nga dugula ude sababu la ni ndire du yaw be ka biyo nga na ngule yaw ni ndana Allahu akbar aya nam ni kera ala teri ka ba ye baraso wallahi ni kera ala ka sama do teme yoro yi ayo ye ko de soro ko du nam jiya ni ke tende rela ala ka anya mai la je mandi de innama li hayati dunya je nyana maya Allahu akbar laybun wa laybun je longeni damu odo foti jena wallahi wa mata'un anafu dala sunni wallahi mo me je ko nyogona dege abana ni kera ma paye je e ba fo fa kan karsa ka bunya ke tu wallahi wallahi ni kera mori baye nam ba fo ni nyogo wali do ko awona femi nyogo tiso aya odi ni ala che Allah wa jo ibi la bayere de mayire oje abi geleya fabi ba de mi ba feme bi bayila ile daba ire ma ire mi waliya wallahi eje drash ay daire la je ben fok ma be ay daire la ay kayere nam ay kayere fe nam anye be femo fera ne afoye nam kono da bi la wara je bi geleya na geleya Allah ne bora ka fo semeni temele aw nyana akara sabi mao mai sati mao mai waye shefan aya saraka ya fo wa je bitani ne aya jurumu kabi ala kila klela na wata sadaqatu min sarakati ati sebe qur'ane ko kaba ko do Siribe Allahu akbar mesra sarakati qur'ane ko na ame ata kuno chama ayakara chama abe وصادقين وصادقات المتصدقين المتصدقات وصابرين وصابرات وصامين وصادقات Allahu akbar jokra de et puis kakle ka foko ala ye labenke alijine la uye nam akisara ka boba chema na musumai ayo kwa alijine ka bulu Allahu akbar akara pro ke saraka la amanga ni shugo kera mafruku ese ka dara shitana la sikata shugo min dala nabila burema la nam amala ya saka ka kafa hal kalo na to tenia amra silera
la yafaga waati bina se sisan an kɔrɔtɔlen don sugo bi dara nabila Burahima la la yafaga waati bina se sisan aw t'a ye bɛɛ bɛ k'i labɛn a ma fɔ a ye wayula o n ko sugo nana da la de a kununa ko ko nin ye sitanɛ ye ayiwa a y'i datugu dɔrɔn Ala nana fɔ a ye a gale sulɔtɔ tuguni ka na sugo da la k'e yɛrɛ de m'a layidu ta Allahu akbar a panna ka wuli dɔrɔn ko la'araf ayiwa ko n y'a ye o de kɔrɔ ye o de tɔgɔ dara arafa Allahu akbar arafa yɛrɛ de y'o ye la'araf a y'a ye yɔrɔ min o de ye arafa Allahu akbar ko ninnu tɔgɔ b'u la o arafa ko bɛɛ balen tɛ nin ye ko hiji tɛ yen ɲina tuguni gɛlɛyara waati ko ten se b'e ye wa ayi kuranɛ jigila de arabiya a ma jigi filakan na a ma jigi e ni ne ka kan na mais ciba Muhamadu ye min to a kɔ yan maa o maa dara Ala don tɛ arabuya ye Ala don to yen la wa Ala donya tɛ arabuya ye ayi o tɛ Ala don ŋɔw fɛ yan arabu ti filɛ o kɔ ayi kira teriw bɛ yan arabu ti filɛ o kɔ ayi ne dara la bilahi an bɛ jɔ lahara kɛnɛ kan ne yɛrɛ de b'a fɔ ne ma ɲi mais Ala ka ɲi Allahu akbar n'o tɛ Ala y'a kɛ Ala y'a dayɛlɛ Ala delila k'a jira ne la kati a ko juma nata taga o seli sibi ayiwa o y'a sɔrɔ kami Ala ye da ma se sibi tɔgɔ in na a ko taga juma seli sibi ayiwa kira Muhamadu n'a somɔgɔw sallallahu alaihi k'u bɛ taa juma seli ye taga o kuma i ka t'i seli u fɛ Allahu akbar Mustafa ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la ne ko ayiwa ko sibi bɛ min n ye dɔ ɲininka o ko ne ma o ko sibi bɛ Lajinɛ sira la o don a don mɔbili tiɲɛ bɛ mɔbili kelen bɛ n bolo o de bɛ garaji la ne ko a kɛra baara a gɛlɛyara tun ne ko n y'a mɛn ayiwa n ye n da tɛnɛnsu n ye Ala wele Ala e min ye nin yira i ye fɔlɔ in yira n ka sotigi dɔ la ne yɛrɛ nana Ala min deli i ka ko in kɛ ne ye ayiwa sugo in nana ne ma o ko n'i bɛ taa sigi ayiwa taga ni i fa n'i ba i fɛ Allah a gɛlɛyara tun ne fa ni ba olu tɛ balo la ayi olu tɛ a ko nin ye sɛbɛ ye ayiwa hakili ye n sɔn ayiwa n taara sugu kɔrɔ la n'o ye misiriba kɔrɔla ye kosɛbɛ a fɔra n ɲɛna banfula dɔ tun ka di n ka cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fugula bilenman ye fo buzanfinma kosɛbɛ ayiwa fɔlɔ alimamiw de tun b'a dɔn tiɲɛ don a dɔw bɛ tun bɛ n yɛrɛ bolo kosɛbɛ ko a tun ka di n ka cɛkɔrɔba ye n y'o kura kelen san ayiwa arabuw ka burusi finma ye k'o san o ye n fa ni ba san o ye n fa sama ye awɔ ka sɔrɔ ka musokɔrɔbaw ka kaala jɛmanba dɔ san ayiwa ani musokɔrɔbaw ka burusi ɲuman tiɲɛ o ye n ba sama ye o ye tiɲɛ n ye zandarabukɛ dɔ wele ayiwa n ko n'an ta de an ka taa sigi juma sugu ma ayiwa a nana nɔfɛ a ko sigi a ko ɔhɔn a ko an ka pɔsu yɛrɛ bɛ yen anw bɛ taa yen Allahu akbar an taara se dugu dɔ la a y'i bolo siyɛ ko yan tɔgɔ ye ko kamalen n ko dugu tɔgɔ de ye ko an bɛ baro la cɛkɔrɔba dɔ ko a ko Sheikh Ahmadu Mawla ka welejuba dɔ kaburu d'an bɛ yan i b'o dɔn a ko ayi n t'o kalama ayiwa an tɛmɛ an tilela Sibi misirida la n bɛ ka kuma min kɛ Sibikaw aw na nin mɛn o a bɛ internet kan bɛɛ ɲɛ b'a la c'est que Sibi dugu dɔ don fana Mali ka t'a la dugu dɔ don dɛ an bɛ ka taa ayiwa gabakuruw sigi mɛ ɲɔgɔn sanfɛ sira da fɛ i b'a fɔ u bɛ na bi ne ko n ko yala ninnu ti bi yan dɔw ko ne ma ko nin bɛ san 1000 bɔ yan Allahu akbar
Clément famille ka teme non nye farawo do ji kele bi ka bolo jukoro kata aya be kini bolo fet non no go simi do ma be ade iya ye ngabo ko yara la ko ayo ni ji kele mi ka boli kata kle bi feta ngale do aya nye tuba oble unye uni camera do bi photo tala ko no Allahu akbar andeme aya amina se sibi misiri dala non anye mori demise do sile ni ajamu ye kubali ayo abika dela ilu kala na ka demise ni kala de do ayo ne bora mobili kono doro avlila ayo yangu me kanda ndege mo pamfu ayo akoshi bisiri ayo ako ete katiwa wone do akode ku ma fe ke yidi bismillah ne be almami denge fulay Allahu akbar alakrabe nam kasiro dama ayo nye baro ina kala ya ku idadi nam idadi ayo adona soro ka fo fay mangena do ayo wangana fay ayo siro do di sizale ngara mo dinga binana nam ni pousse gamela wala ni yore libéral Alaikum salam. Bismillah. Andona kata afakefu. Nam. Nanya fo mamina. Aya. Aye mala kalifa nye faingo. Nam. Ako alaka manimo. Allahu akbar. Ako ya hesibi. Je. Shagana amala. Nam. Ako aka waliju folo. Nam. O kaburu de dale fle ko ingo fe akonga duwe wulila kabwa na kanaya o kacha sangeme ni ko ebi Allahu akbar akonga doma be ya mema blo bi ta ire ayo siko no ko nyame ayo ma bla nye na anye mawdu da denga ko bali re bala ayo jama turango antara kaburu nye aya anye gabakuru jama jako lileka na be kugo kono ko tuwingu na ya folo desi Allahu akbar sinulla kabwe anyanse ko ke ka bi fura kabwe je ansoro la ka segi kana sibi misiri kono o ya soro yana ngata sama munu ndara mono nyudi ayudi almami labayma ayo zoroba munu mi yoro bara na ulu nyema uyemso zoroba taduma awo okmana almami nana na adona na kabla ni bada e almami soro juma zoko flapi Allahu akbar ayo kodoti doni do debe akagiri ni alati na shit sekata to say aye ko to alama ko alabe ko la de na kadi ne mi vo abe flide alabo wallahi alabi flido jo ne ko ne be mi fo adama de o mi la jete be fli ko no kata alakana ke mazali zile sui alakana ke jo mi fli shitana merele ine kata ni esa ko do ba fo ichoko yi fli la ko ahanda ngaya rege na kebe wole nyuma la kata wasro yenga nyamene wallahi ode kama ayeso ni mafi la doka fo ifli la kwe awo ode kaka baraka alislamu na almami wulila kijo aya kabla ni baada ya Allahu akbar aya labe aya anglale ako ala ya so dinana bi aya akanga kanino be kwa mbado ayo ako ni mekatide na ako ma mi mfora ayere bi na lakali ayo ami mi goro dama kubarakallah ako anye be fani mi nana ale de nana ne pare na Allahu akbar ne ye mi goro mine na ni do sibi na ube misiri kono ka misiri koroni aya nyekma ila kali damene ngo ala ko na mekati mesunoga la ko ngana juma seli sibi mateli ka safe ya ay nye wonde ya
ko ala kira na somo bina juma seliya ana kan kuma anga seli ngambe Allahu akbar. oh ngo dira la nga sotigi dola ne era de seliji mine tenenju kakla ka nyine ala fe ala ka ko nje ya mo ala ko ni mita sibi tagala ko ngata ni fani mbaye ngo pa menana kana nanzeli sibi mana ke dumi ko dodo nana ko do be ne kuma ina mine dron muradu ko fiye do nana do ki jo ne ka kuma be fifa abeka fifa ba la ko do nana ne mine ka ne munumunu kan godi fiye ma chenike ma ye i jo fo i jo mo kiro ti Allahu akbar Allahu akbar dal jalal wal ikram ne ko min sigi ala de se ko ko kuma injabila saw e kana kuma bi Allahu akbar mi ni fe dugo ka nyanga misiri kula kaka sibi ka kele olu sama sirama andara misiri dayele sibi ku ye sababu soro kati mara beni kati misiri bata yo de kati mara ate do to ameriki ka misiri jo ka ba asili yoro be metri bidu kra shegu mali ay kuntu alam kaka alabe wallahi ni shugo kera galo e shugo dara shitana dila wallahi na darila na make be e masaniye wallahi ala jon kene ka sigi ka ala wele ya latif ka go miniwi ka tabla awasele wele kuma wallahi otigi dale ka tamamine ne ala ko ni fle ko e wuli amadi Itu terasi seko ala ke nangoro al-islam ayen yoro laje wallahi ajirala na de kosbake chefan goy ne afo jenyala yafo ko ka chefa saraka o kaso o ka werda ka du ya balabala ya yira ayadu ya yira ya balabala ayadu yafo aka fara nyonga ko ka ni basa jeni ko demsenu nga ku kolijira ko ka sarabina ko muso miseni demsenu chemsenu ko klabisa ka fo wule chego ka jeki wallahi ne wule la ne demsenu chiu ne ga demsenu tara basa fa kana bidurubo ka bejeni ne shefa iriberi nani ka wata naka akarati ko ne sekwe me mami hali yetu me fladai taka Allahu akbar me mo dolle manawla nya amugu bunde ka ta dati adobe yera kunya ne sirana adobe nguya femu bi yirana be bitedi korna ferisi ko nyira la nela di ado nazara kulika sadi ba fo federe ne wulina ngoni ya jume ku ala shugo dana ko fura tala ko sori fi ka soli ala kraka ne wonne mo fo abana be jugo odu Allah otumana alimami ni dugutigu bana ko lu yere yaki barabana otumana ni je femere aye warta sisa musogoroba do bi soro ya ne sori la ka do aka binga ka ta fura do kari kana dia akira ajira la suro de ayo kle pato yiri aya nyini ali ya ku kele soro kemenani daka adi dromenani ka saraka ikaso aka tobi ikika de maya kunai yere bala kle pato yiri chelo ayake kasara bila na nyina fiye dowa sambere dowa mi nyera suro oda kuye mfo dugukolo yere fo negajibe go dugukolo la me mama ko la frère na madika kabla ko subhanallah tasma jik mi ka je du kata Allahu akbar tasma jik mi ka je du berena o kama ne musogoroba wuli ka do bingo no musogoroba na boro kelen zoro ye kana na adenu islam nasiha salami ya jile kono jele nyade ne kera mogoye ne ala e min fo nyana ma fo ay lamanike ay sabali ka mangada ay lamanike o bi janye ko soba ni be ko bi baro ka andi nyon lame keso kele o keso kera sugo ngono fana ko ni ya fo mogoye ko klata ke
Chongafo. A photo. Chile la chiseli. Kama Allah Rasul balagh. Wallahi. A fole fle ni mi nya ke biere. Ni ma ke ne afo ala ye min fo ne afo. Ya fo. Ne afo je le bato yiri. Yiri blue misali no ko mi tiga blue. Odo. Na kise jara bi wewe ni ke. A kise do ba fo berena. Odo. Do ba fo berena. Kle yele do mana ale blue ko de. Ale blue ba yere munu kle nyeta. Ba fo ko e iba fo ko arada be te tugo mi. Awo jati. Aya jando ala ni yesu ko ya bi je ka soro ka ke o awna soro ne ndake ka ba bari ne nana soro boro kele menye ya ne ye dala shiba ba woro fale sisa ko dandaka keme nani nga demise onda uka tobi nanglala imela sisa min ko peki ko je Amduko. mo be ka kuno ke diena wallahi afara ko jeba de sera afara ta jeba sera awni ne amitami Agara. awni ne sejume manye Atei. adama dew sejume mai Atei. e kala nao ne ma kalao ne kala nao e ma kalao sejume be ne awye ni ala ko abaka jewuli jewuli laidu o ma daw mo ate kurane kono ate hadisa ura amafa bike dono siga tala no sebeledo sayaledu sebeledo kurane kono o kera kefenye jewuli bike ni ma dawla wajete wuli fiyo fata mashew kana fanga dala sosoli kabala eni ne ami no fle ande no sosobli o ta mashew benana ha je wuli ta mashew bena no ta mashew nana salwatiyatuha kaziba amaba eni ne ante nyon ngalo ndiya jango ala rabbi anda ala kaluya ambe ba na dedi Wallahi. otumana alislame ma fo ka barika da Alhamdulillah. munu be ka fo abega kana ne ka sira fa abega fo de Abega fo. wa ne re jorola ne sira la ni nyere mungaba ne de bina sagasa Wallahi. ne bi sagay me ma ye wala nge je wuli agele mai soro yala je wuli yere doa ala de ba do me ne ba do kasara do be akabu de Jeno. kasara do be akabu ni ma dala ko je wuli mali dugu do de be je wuli la nyina Akara. burukina dugu do be je wuli la nyina Pew. Luka nyawula dara. pew ma keme fila dala ku fa dugu kele bi no Wallahi. dutigi keme fila je ma wuli Nyawula. uka dugu ma tia Luka nyawula. ka be jamana ka be fa ku jeni muso ni dew aw su logoto muso be su logola de sababa koro de fa be su logola ka be fa ku jeni dale o fuma olu ka je na ma wula be mi Allah. ngwa be mi Abana. fla dugu dawla olu ka je wulila ku ka bisi be fa ka tla ku yera da ku fa ka je ma wuli donc ka senekela mogo saba mogo duru kamala ni duru ne kashira nyeji ladi ka be mine ka be kilimolo tige yoro ina bolo kunguru sigi me fo joli bi to Wallahi. e ka tigela mogo duru bolo tigele ya kula Katla ku sewutika. je ma wuli wa أكرمت الساعة وسق القمر Silbe. je wuli la ka ba je bana kalo de jila ala kira Wallahi. ni mogo mi hakili la ko ni tobi abale Indo. ni Europe me fe ka fo ay Manyana. nya fo ye jumado Jeno. silambeya ni ko mogo ma ko ay ala deme Aya. iyere ka kala Wallahi. iyere ka kala Wallahi. fa iza farajita fasabi wa ila rabbika farga ni ya mogo wala kata ala ma iyere ki nyesham Wallahi kaka. ala bolo takanu kari mota Kaka. Hamadi. Wallahi. nya fo nguka musoroba do togota Akara. jumado anya hijabu ji do ma Akara. nguka do togota bi no juma temenela Akarati. anse kura mino bi amina duma ala kama Na Allah sabba.
kwebe ala ko nam mimi le bulo mo halala e mi ibo do aya ninde halala e ani kana ninde halala e ninde bene kana ninya ye ko ni je kanu ani damuni neme ninde ne tay ayi ninya nyede gresege wallahi minye halala e nam ninya ni mwongana ka duwe kana sisa akera ne de tay chero wallahi akira ne di tanki me ka tole kana ta ne ta here soro play sirbe aje kono bonya mo de soro me hele do ba ko fe mi nye bada badai ni ma go bola il faut shika bola e ka di doma Allahu akbar banya maka sege wallahi alislamu ni ala do iti bangi dayele billahi me nebi munu no be yawo be amba andara bangi dayele alati tuliye ni ye wari mi ma ko ne wari tuna da so koyi wallahi amena kata wari bla bangi na wajugu yayi juya do dara shi ala jo fe wajugu yayi e ta fe akache ya ato kumo amadi wala sini nyesigi ube mega new nyesigi wali nyera aw man fauka samara koro e dangu ka bloki koro wallahi nyesigi bemi ate sini yasiki makiye imma ko be nyesigi mina maka nyike alai awa ka kunye majori to sebe comme bisabani kelen to sebe la bi anye gumushi dem bisabani kelen fana sa kra amina di alam ala sona wala ba mina fana aye nyindike wallahi aye nyindike je na o defo je be klobena kame ala kande da mema deli ka do biro jikono ko e wa muganda ka dia ko ala demenai ate mali famala ate arabula ate wartigila ate komarsala je dukuro sampe wallahi ate kame ala kanda ate ngati so suga madu ate o ela sonte ne era la ayi oti nam ni fanga nana ne ko ne bo sara ere wallahi ni fanduma o chama karanyana wa bioro ni wa keme ka takati fanga ma o chama tugungo angata dugu dola kana na wardamu chama foi tike ni nyefu ay ne fase mani nam nam na de yana onda baru na da sari mulija sibe mobi do de zayede bauda wa dhannu bijayna nadrubu suda Allah sinde abarkala ne kaza ko mbe njola mata ni kasegi shewo amadu banu amadu nam mimi vo ni ne do ne financele nde je ate nde arabula do ate maka haramu ma do ne kono ay ate hoy ki yara deme ukulo be na ni ka haramu be kwa bi ke kana finance i ka wari datu nam wallahi me mado i kele ka dasogo ala minya nyamoreya ko fi ka che finance be kla ka dele bulo kelo dele yala we no ya ay seli se tofle neti yorodo me mado seli bi jafa bi kolongolo ni ala ka anyira ko utumana nam mamunu kera sega manake hijabu ino nam hijabu de bi saba amo dizavia musokorobaw amusomisew munu do sebela bi ubaso mama i tesri ala ko fe isaraba ala Allahu akbar jew amanyina were ko anfa jumado aye tanzoro aye dobaw ke auta daga na tuni ni masa ni ne masa
ma fɛ saya kɔfɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲininka ko Sheikh Amadu ye b'a dɔ ya ne y'a ye y'a ye ko o kuma na y'a ye o magoɲa de b'i nɔfɛ Ala ka kuma jamana ne m'a fɔ ne ka tɔgɔ sa o to yen bani wali ne ka sɔrɔ o to yen mago b'a la Ala ka mɔɔw nafa de Ala a kɛ Ala i ka kira bonya kama Ala i ka nabi ɲuman bonya kama Ala Samori bunu gazi bonya kama Ala a ko bonya kama min bɛ ka fɔ sisan i ka jɔn ka sɛgɛn wuli ka bɔ kan Rabbi Ala ka minɛ amin yene ka laɲini de ye Ala min ye nabila ɲuman ka kɛnɛya Ala Ala de ko don bana min bɛ maaw la an balakaw an falakaw Ala farigan wuli ka bɔ namaru kɛra la a bɛ faamu donc bi dugawu ne ye dugawu caman kɛ an bɛna bi dugawu di sisan karamɔgɔ denkɛ ma Akibu Tarawele a ka dugawu kɛ dugawu o dugawu ale ka f'a ye dugawu min bɛna don yan sisan a bɛ jaabi n'o kɛra an bɛ wuli sisan an bɛ fini di an baw ma a ye sabali ka mankan da kɔlɔsi b'a la kɔlɔsi min na yan dɔw ma kɔlɔsi sɔrɔ ni Ala sɔnna a bɛ na ye ne mago b'a la ni Ala ye n sɔn an ɲɛ b'a la hiji datugutɔ tɛ nin ya weleli kɛtɔ mikoro la Ala kira ka dugu la ko mikoro k'a bɛ ka maaw tɔɔrɔ o fana datugula Madinɛ mun na wa ɲɛmɔgɔ tɛ yen soso tɛ yen hali mobili buri ka i t'a mɛn Medini nka a bilatɔ don ɲɛnafin la Ala wele la o tuma na n bɛna mikoro di Akibu Tarawele ma a k'a sago yira a ye sabali sa Ala k'an bɛ san kɔnɔ silamɛ bi yafa ma n bɛ fɛ n ka seku sɔrɔ kɛnɛ ka taa o diyara n ye kosɛbɛ kumakan fila tun bɛ n bolo ka fɔ a ye sira ninnu bɔra an ka misiri la sisan degun min bɛ diɲɛ kan n'an y'a kuma fɔ a papiye yɛrɛ bɛ n bolo n bɛna fɔ seku ye a ka dugawu kɛ Mali ye tɛ dɛ diɲɛ ye a da cira o kuma de la ɲinɛ y'a san fila ye 2021 hiji dabila la samedi do le 12 min bɛ hiji ko kunna Saudiya la a ye lancement kɛ fan bɛɛ fɛ ko ɲinɛ ko hiji tɛna kɛ ko mago bɛ maa 60,000 dɔrɔn de la maa 60,000 dunan minnu bɛ Mali Magan kɔnɔ ye olu bɛ se ka hiji ani maa o maa bɛ ka fara Magan kan ka maa 60,000 wa u ye charte dɔ de fɔ a la fɛnɛ k'a daminɛ denmisɛnnin san 18 ka taa se san 60 ma o sɛbɛnni tigi jugu ye k'a daminɛ denmisɛnnin san 18 kɔfɛ ka taa se san 60 ma o kɔfɛ o tigi jugu ɲinɛ mun fɔra mun bɛ papiye kɔnɔ an bolo maakɔrɔbaw bɔra a la o dɔrɔn tɛ dɛ hiji sariya la ni muso bɛ taa i ni zimaharamu bɛ taa i man ka taa Magan fo k'a sɔrɔ i kɔrɔkɛ walima i balimakɛ walima n'i kɔrɔkɛ dani Mamadu ko i balimakɛ ye ɲinɛ o y'o bɔ a la ko muso bɛ se ka taa jamakulu hali ni zimaharamu tɛ u ko dɔ dira maaw la an bɛ fɛ ka gɛrɛ ka fɔ Seku ye bi diɲɛ maa tulo b'a la a ka se ka dugawu kɛ diɲɛ ye nin balawu ye n ka se ka fiɲɛ nin ye balawu de ye Ala ka wajibi dɔ o datugu san fila o ye masiba ye n'u ma diinɛ ɲɛmaaya bɔ maa labatɔbaw bolo k'a di Ala batɔbaw ma balawu wɛrɛ bɛ na bɛ dɛmɛ a ye minnu fɔ an ye fura la an b'a ɲini Ala fɛ an k'o kɛ Ala k'an wasa nin ye balawu bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ na o ye n ka fɔlɔ ye n'a sɔrɔ kuma filanan a bɛ n'o jaabi d'a ma fɛnɛ sariyatigiw bɛ n'a kan sogokan n'i ye nabiɲumanya tila sahara ba kelen mɔriso kelen o ye sogokan ye maa min b'a ka sogokan de wele maa min b'a ka sogokan a y'a fɔ cogo min na adamaden sanuma dalen nin ye min ye o bali a ye sogokan caman fɔ n tɛ bi ye dɛ a bɛ san 20 ni dɔɔnin bɔ san 20 ni dɔɔnin a ye fɛn dɔ fɔ ne ye ne yɛrɛ a bɛɛ ma se fɔlɔ san 20 ni kɔ ne ni Seku bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye fɛn dɔw fɔ ne ye an balaka minnu b'a ka so olu u sɛnɛlen ye kuma dɔw fɔ o tɛ bi ye dɛ a bɛ nali inshallah an ka hakili to nin kumakan na yarabi Ala ka wasa ye kuma sabanan min bɔ ko ka fɛn na min y'a kan na k'o t'a ta ye
ko ye min da ala modi atay ali ne comme les me fleni fi kelebe ndo jira o ya ka fini o tanyine o fista sa ko Allahu akbar ya famiwa abi habibu susu de nyele fe bonna se ko habibu susu ni fi kanu habibu susu ma karambe ni fini ngai de ayo ha ni ngai abi denga du sokono abo boko plie ko bla eta to abo dema parce que yani ngo muna de e ka fenyuma be ba be ni ko na fara ko minga ko ale bo chenwa ko ale bo bla ra ni abi kuma joya ka ko shiba to here jira na aywa alhamdulillah bismillah ambe muallim Agib Traoré amba fu aka hakida nyewuli balide ayanguna foli ka hakli toboto na la sona min fora hiji sirati munungu fora sama bi woro ina fana mina taka kundala ay mina sigi kundala amana ta arafa fana seri fana ma bi boy fana ayo mun doli fashi fana kundala amaba zamzam yu fana ko datugo no zamzam ji ko yoro datugo safa wal marwa ayo o fana o tundala o kuma heji e jume tourisme wa sona bina kan maka kati nyeda hotel bonkawa awo dona bina ko bi alikamba gardien no police moso ka bom Amerique subhanallah ado chera kushi dai wuro tuwe Allah ba hera lawa subhanallah nebe de deli no ala nebe de deli globala ala je kadi no ala e sona kane so kuma mina ne kelenye ala yenje ya ka ke fo binani wallahi kuma mina ala fatihu bi waso ala e olu je kane so fa kundi na ba kundi ve wallahi bari mudu ala no e togodi doma kawkat na soma duma modli ningele wallahi e sona de ki bolofa kati duru okura jole fe kakla ka wari dia na je na je ko klebe bi kandonga so wallahi ni jumate ntita bamako ayati ndi bo dafe na je ko oneme ko ana muso ana hero ni na je no ko ala kasigi ka bolo jaye me ka minni ala kira ka dine ne ye molo ja arafa kulu sanfe domi ka nyeshi amza undalebo kabru kono ala e de karo sababu ye no ye tie ala me molo ja silameya segi amene ko ya rabbi ala je ala kira ka silameya nyuma atinya maoma ko majini fe ala asegi oma ne farafindo ona kaka ala segi oma ne farajedo ala kira ka dine nyuma ala segi oma ala ka silameya bonya ira silameya be bonya mingono kuna firi mingono moloya mingono abe bidaga mingono majini fe ala silameya sama ka boko amin ala anjo anyi deli ala mi ka dala nanga hamiwe ala ami ka dala ni geleya hamiye ami ka dala ala dengo hamiu bana ala mi ka dala seli surunyana ala la ya saga songo ami ka dala ka geleya yira ila ala mi ka dala dew mamulo baratu bulo ala ami ka dala be maliya o bangono ala mi ka dala fargaw bana ala ni mbeche ko shego amadu jena ni mbeko majini fe ala maoma beya mi me jena ku klobana anyebaw na mangu mebaw ala abeka bunya saga mine ko ya rabbil alamin otuma amina bunya di ego ala ki mangoro Astrabo aya do ay time plan ay time plan doka ni dulu doki farkolo dulu ay time plan ay tinga mana ini tu? Kaya ni? Kaya India?
Ay marufin tabal nama badrina na. Oh mana? Jamal lage ka hukuri bena la aikin go Sheikh Amadu ita do ko Allah yiso Jamal lage Kaira. Ne pau ai na yan fɛ. Wala. Ai gɛrɛ yan fɛ. Ai sira bɔ ai wala. Alima Tangara. Ai na yan fɛ. Alima Tangara. Tama minnu sɛbɛnna juma don ko. Alima Tangara. Alima Tangara. Ai gɛrɛ yan fɛ Alima. dugawu kɛ diɲɛ ye o bɛ dugawu kɛ Sheikh Amadu Halibi ai gɛrɛ. Ne ba ai ta yan. Moyama Jabate. Moyama. Moyama bɛ min? Moyama tɛ. Awɔ a bɛ ka a bɛ yen. N'aw welela a b'a sen teliya dɔɔnin. Sali Tarawele. Sali. Wala a b'a teliya dɔɔnin o de ka d'an yɛrɛ ye. Dara. Sɔgɔnɛ Kumare. Sɔgɔnɛ gɛrɛ. Musodi teliya. Minata Samake. Minata Asa Tarawele. Asan Tarawele. Asa Tarawele. Ne ba ma wele fɔlɔ i dɔ b'a ni. Fatumata Kulubali. Hawa Kulubali. E tɔgɔ sɛbɛnra samedi don wa? Fatumata Kulubali. Juma don wa? E di mun ya sa sen tɛ ma fɔlɔ. Hawa Kulubali. Ne ta Samake. Ne ba. An kana sumaya n'a welela an bɛ na o de b'an nɔfɛ. Min nana nin ye o ye Minata Samake. Setu Jara Nene Samake. Ai sabali. Nene Samake. Ai sabali ai sabali. Setu Jara Nene Samake. Setu Jara Nene Samake. Ami Traoré Sali Samake. Sali Samake Ami Traoré. Ami Traoré. Tɔgɔ ko yayi. Ami Traoré. Sali Samake. E tɛ taa sa e tɔgɔ sɛbɛn wa. Wajal Jara Minata Samake. Minata Samake. O dira. Ni ma taa a kɛ bɔ sa. Ni ma taa a kɛ bɔ. An bɛ ka bɔ. Traoré Setu Traoré. Sira Traoré Setu Traoré. Awɔ ai na. Ni minnu y'a sɔrɔ olu ka ala minɛ Setu Traoré. Awɔ ayiwa ta kɔfɛ minnu y'a sɔrɔ. Setu Traoré. Sira Traoré. Asima Jara. Aminata Traoré. Wala ai ka minnu ta mana diya aw ka taa. Aw minnu ta dira ne ba aw minnu ta dira aw ka taa ai taa kɔfɛ dɔɔnin yɔrɔ ka libéré. Maa minnu y'a sɔrɔ ka kɔrɔ olu ka sama n'an ye. Amina Kulubali. Fana Siribe. Fana Siribe. Fana Siribe. Jan Samake Kaba. Kaba Fane. Jan Samake Kaba Fane. Amana. Fane. Sarata Sako. Sarata Sako. Ni min y'a sɔrɔ o ka sabali ka taa. Jɛnɛba Dumiya. Kamisa Samake. Kamisa e ya. Jɛnɛba Dun. Ayi a tɛ sɔrɔ. Ayi a tɛ sɔrɔ. Umu Dumiya. Sungura Sako. Umu Dumiya. Sungura Sako. Sungura Sako. Umu Dumiya ye jɔn ye?
aha e ta sumura be ya tadra Janaba Traoré Mariam Traoré Janaba Traoré Mariam ya Janaba Amana Salimata Bagayo wa Kulubali Salimata Bagayo Awa Kulubali Omana okay Eki hagiri sigisa toko to yango Toko ma ba holo ne ba Toko awolela Kulubali Jani ayo dama de be nyondo jani ma sala ay giri ko dara ay sabali dononi ay sabali ngana ka giri minu nya soro ka koro lu kana giri e ma soro ka koro wala ay sabala bana assalamu alaykum ay sabali aywa kɔlɔsi fɔlɔ la min ye dɔ sɔrɔ o kana dɔ minɛ nin na ko minnu ma kɔlɔsi fɛn sɔrɔ fɔlɔ la ni maa min ye dɔ sɔrɔ kɔlɔsi la fɔlɔ k'i kana dɔ minɛ nin na dɛ voilà a ye na kelen wala e ka bɔ yan fɛ wala bɔ yan fɛ kelen a ye na kelen a bɔ i bɔ yan fɛ ne ba a ye bɔ yan fɛ voilà kelen a ye bɔ yan fɛ minnu y'a sɔrɔ u ka bɔ yan fɛ dɔɔni dɔɔni